tisa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaurema halaka balo minu maujuguya kuka juguya to minu baukoniya aw danse Lumière TV sanfɛ min bɛ se ka to kunnafoni jele ɲuman o bɛ se aw ma bamananw kuma don manifin kunnafoni ko ɲuman a bi fa ka sɔrɔ a ma fɛn bila da o de la groupe Lumière kɛlen bɛ précisément Lumière TV ka kunnafoni ɲuman ka a kɛ a ka taabolo ye a n'a ka kɛwale diɲɛ don o don aw ye min bɛ se ka to aw bi kunnafoni ɲuman sɔrɔ aw ka jabaraniso sanfɛ bi aw ka dɔn k'a fɔ ko Mali politiku minnu kun ye wulikajɔ kɛ ko bi jumadɔ in na k'u bi bɔ ka dugu kɔnɔna minɛ min bɛ se ka to ko olu ka welekan bɛ se ka mɛn jamana marabaaw fɛ a ko kɔni a bɔra ma kun min fɔra a la o de ko olu t'a fɛ olu ni maaw dɔ bɛ yen no olu bɛ transition dɛmɛ la k'olu ka ɲɔgɔn sɔrɔ boulevard de l'indépendance parce que olu fana kun ko k'u bɛ bɔ bi o de kama u y'a jira k'a fɔ k'u ka wulikajɔ n'u ka baara kɔni ko bɛɛ bi kɛ min bɛ se ka to olu ka welekan ani u ka kulekan ni u ka welekan bɛ se ka mɛn jamana marabaaw fɛ o fana kɔfɛ i bɛna ye k'a fɔ ko maa damadɔ bɛ yen olu kɔni ye maaw ye maa minnu u donna bɛrɛ la jamana finitigiw yɔrɔ précisément maa min bɛ wele ko El Bashir Cham nda ale parti yɛlɛma maa ye ale donnen bɛrɛ la o fana kɔfɛ maa dɔ fana bɛ yen ni ale de ye Alassane Abba ale fana donnen baro la nda ale ye kɔdɛn maa ye n'i y'a ta k'a lajɛ ni maa ninnu bɛɛ ye kumaw dɔ de fɔ kuma minnu ni jamana sariyatigiw bɛ k'a jira k'a fɔ ko maa dɔw maa minnu n'u ye sariya sɔsɔ n'i y'a ta k'a lajɛ kɔdɛmu kɔni olu ye min fɔ o de ye ko tiɲɛ yɛrɛ la ko nin ko in balila olu la sabula olu ka secrétaire général n'o ye Alassane Abba ye kɔni ko u y'a minɛ fo précisément a ka so ko k'a sɔrɔ olu ka jateminɛ ko minɛni kɔni ko o ma kɛ ni sira ye sira min ni o bɛ se ka kɛ sariya kɔnɔna sira ye ni an bɔra yen nɔ an bɛ taa jamana in kɔnɔ halisa an ka fasoba Maliba précisément Bamako n'i y'a ta k'a lajɛ Mali duguba n'o ye Mali faba ye n'o ye Bamako ye a kɔni ye kunba kɛ ka ɲɛsin fɛn min bɛ wele ko salon international de hebdomadaire n'o de ye ɲɔgɔnmɛ ye ɲɔgɔnmɛ min ni a bɛ zunga fila de bɛ a la o de différence bɛ ale ni ɲɔgɔnmɛ dɔ in min n'an bɛɛ b'o dɔn o ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ waati jan bɔ ɲɔgɔnma in kɔni mɔgɔ caman bɛ k'a fɔ ko a bɛ ka tunu Mali kɔnɔ yan ko a bɛ ka ɲini ka dɛsɛ wa maaw dɔ bɛ yen olu yɛrɛ ma deli k'a ye ni télé ni fɛn wɛrɛw tɛ o de la ani a ja tɛ o de la u kɔni ko k'u bɛ wuli ka jɔ ni baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ min bɛ se k'a to ko u bɛ nin baara in kɔni k'u ka kɛ Mali kɔnɔ yan malidenw yɛrɛ k'a ye u ɲɛna surtout minnu bɛ Bamako minnu sigilen bɛ Bamako kɔnɔ yan nɔ n'i y'a ta k'a lajɛ maaba caman tun bɛ kɛnɛ in kan an ka ministres caman tun bɛ kɛnɛ in kan ministre de l'élevage fo ka taa fara ministre de la communication n'u ɲɔgɔnna caman tun bɛ kɛnɛ in kan fo ka taa fara an ka jamana in den caman tun bɛ kɛnɛ in kan bɛ se ka to olu b'a faamu ko in yɛrɛ a bɛ cogoya min na ani kumi b'a la wa maa minnu bɛ k'a ko kɔni baaraw sigi sen kan o y'a jira k'a fɔ ko olu ka wulikajɔ n'u ka laɲini bɛɛ lajɛlen kɛkun tɛ dɔwɛrɛ ye koyi ko ni n'a fɔ bagan in min dɔnnen tɛ maanifinw fɛ maanifinw ka sen k'a ye cogoya min na k'a dɔn wa a ka sen ka ɲɛɲini fana bɛ se k'a to a bɛna to Mali in kɔnɔ yan malidenw ka to k'u hakili to a la n'an bɔra yen an bɛ taa an ka silamɛya sira kan précisément a bɛ fɔ min ma ko les pèlerins Hajj 2025 e ko o pèlerinage Hajj 2005 o baaraw kɔni o daminɛna a bɛ waati jan bɔ wa n'Ala sɔnn'a ma ni tile fila in na yɛrɛ n'Ala sɔnn'a ma précisément u fɛn min bɛ wele ko don min bɛ wele précisément ko sibiri nata n'Ala sɔnn'a ma maa caman bɛ yen nɔ o ye sini yɛrɛ sa kɛ sini sibiri maa caman bɛ yen olu kɔni b'u kunda n'Ala sɔnn'a ma maa ka jamana kan le 10 mai sabula sibiri 10 mai n'o ye sini ye maa caman bɛ yen n'o ye maa kunfɔlɔ ye k'olu b'u kunda maa ka jamana kan wa n'Ala ka jɛ nin kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye koyi ko 5e pilier de l'islam o de ye silamɛya jɔsen 5nan ko maaw dɔ kɔni sɔrɔla ɲina Mali kɔnɔ ko olu bɛ taa a kɔni jɔ sabula n'i y'a ta k'a lajɛ san o san o waati kɔni mana
parce que maliden caman bɛ t'u yɛrɛ sɔrɔ maga jamana kan ɲina ma hakɛ min kan ka taa kɔni ko o bɛ taa fo maa 13 a n'a kunkanfɛn komi san tɔw bɛ cogo min na aw k'a dɔn dɔrɔn ko makakaw kɔni fɛ yen nɔ ko o bɛ kota de di jamana o jamana ma ko aw man ka tɛmɛ ni maa hakɛ kan sabula sariya bɛ yen san dɔ tɛmɛna an bɛɛ lajɛlen hakili b'a la karamɔgɔ Isa n'u b'a wele ko karamɔgɔ Befo n'o Isa Sako ale kun bɛ san min ma nufu minnu tora Maka ale kun bɛ o la hali n'a sɔrɔ bousculade la ale kun ma t'o la ale kun tora précisément a bɛ fɔ min ma ko misiri bin o de kɛra ale kɔni ka sata ye mais caman fana sara bousculade la o senfɛ o de la Magakaw kɔni ye hakɛ dɔ sigi ko jamana o jamana n'i bɛna hiji la i bɛna ni maa hakɛ ninnu de donc a kɛ kun de jama kana déborder ka se niveau dɔ la o de la ɲina maa 13 kɔni u kɛlen bɛ k'u labɛn sisan u bɛ k'u kunda maga jamana kan n'Ala sɔnna ma sini maa kunfɔlɔ o bɛ bɔ an ka jamana in kɔnɔna na n'o ye fasoba Maliba ye n'an bɔra yen i bɛna ye k'a fɔ ko Mali kɔni an ka jamana n'o ye fasoba Maliba ye jɛkuluba dɔ an fɛ n'u b'a wele ko la Croix Rouge olu kɔni u ka wulikajɔ n'u ka n'a fɔ dɔnba dɔ u n'a bɛ fɔ ma ko la journée mondiale de Croix Rouge u kɔni y'a fêté an ka jamana in kɔnɔ yan u y'a fêté thème min kama sa o de ye kumase min ye o de a bɛ fɔ o de ma ko l'humanité guide chaque geste de la Croix Rouge o de adamaden kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ye maa ye maa min ni Croix Rouge kɔni kan ka wulikajɔ kɛ ka a dɛmɛ lase a ma wa n'i y'a ta k'a lajɛ Croix Rouge kɔni ko olu nisɔndiyara kosɛbɛ u ye baara minnu kɛ an ka jamana in kɔnɔ yan wa ko jamana ɲɛmaaw ni jamanadenw y'olu dɛmɛ baara in kɛcogo ɲuman min na ko olu kɔni bɛ Mali waleɲuman dɔn o la kosɛbɛ n'an bɔra yen hali sisan an bɛ to an ka jamana in kɔnɔ yan an bɛ boli biribiri ka taa précisément balonko sira fɛ n'i taara balonko sira fɛ i bɛna ye an ka faso den dɔ kɔni bɛ yen n'u b'a wele ko Yves Bissouma ale kɔni ka i n'a fɔ club n'u b'a wele ko Tottenham nin club ba in kɔni a taara yɛrɛ sɔrɔ Europa League la sabula n'i y'a ta k'a lajɛ maanifin minnu bɛ yen n'o ye balontannaw ye n'o ye club ye minnu ma se ka ta Ligue championnat ɲanfɛ olu kɔni bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ Europa League la o de kama Tottenham ale ni Manchester kɔni olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ précisément kɛnɛ min bɛ wele ko finale de Europa League n'i y'a ta k'a lajɛ an ka balontanna min kɔni bɛ an ka capitania la bi n'o de Yves Bissouma ale kɔni ba a yɛrɛ sɔrɔ o la o de la maliden bɛɛ bɛ jɛ k'a fɔ ko Ala ka chance ɲuman d'a ma a ka nin coupe in ta san wɛrɛ Ala ka kɛ coupe tabaw la minnu bɛna Ligue champion ta o de ye an ka duwawu ye ka ɲɛsin a ma groupe Lumière kɔnɔ yan nɔ DDO Sangare n'ale ye sport o kɔni ɲɛmaa ye o tɔgɔ la n'an bɔra yen n'an bɛ taa Niger kaw fɛ yen nɔ n'i y'a ta k'a lajɛ Niger jamana ani Iran jamana k'u y'u tigɛ di ɲɔgɔn ma kɛ baaraw la baara min bɛ se ka to k'u bɛ kɛlɛ kɛ ka ɲɛsin maa jugu minnu n'u wele ko terroriste précisément adamaden minnu kɛlen bɛ ka maanifin bɛɛ tɔɔrɔ ko u lajaba k'u bali ka lafiya Sahel jamanaw kan ko Iran kɔni ko a ye layiru di Niger ma k'a bɛna Niger dɛmɛ o baara la ni dun ye Niger dɛmɛ i ye AES dɛmɛ ni dun ye AES dɛmɛ i ye Mali dɛmɛ i ye Burkina dɛmɛ donc nin wulikajɔ ni baara min bɛ ka kɛ Iran fɛ ko a kɔni bisimilalen dɔ farafinna gunga mais précisément Sahel jamanaw kɔnɔna na n'an bɔra yen an bɛ taa page noire la an ka nin kunnafoni in kɔnɔ n'o de ye an balimakɛ n'o ye an sinji min tora tubabu jamana ka précisément Faransi n'u b'a wele ko Abubakar Sise ale kɔni a su o kɔni y'a don avion kɔnɔ a kesulama ka sɔrɔ kamalen taara a ɲɛnama ma a sulama segira ka na di somɔgɔw ma ko a su bɛna don an ka jamana in kɔnɔ yan n'o ye fasoba Maliba ye ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra kunu a kɛra an ka aéroport international Modibo Keita de Senu maanifin kɔni bɔra ka taa kunbɛn yan nɔ kasi ani maɲumanko o camanba kun bɛ kɛnɛ in kan kamalen in kɔni ale fagara maa fɛ maa min ye Ala jugu ye maa min ye silama jugu ye min nana ka na nɛgɛ k'a fɔ a ɲɛna ko n b'a fɛ an ka don misiri kɔnɔ i k'an dɛmɛ k'an Ala ta sira jira n na n'o ye silamɛya sartu ye ni seli sartu ye an balimakɛ in sa n'o ye Abubakar Sise ala ni a ka Ala kanu kama ale taara ka a bɛ bila kamalen ye ka Ala ta jira a la n'o ye seli kɛcogo a kɛlen ka birisa kamalen jugu in kɔni n'o ye Ala surantere jugu in ale kɔni ye muru da caman
do kamelena no Abubakar Sise ka abonné anina akeda tubabu jamana ka kalo min temana president no ye avril kalo o banwatu kana do anga ambi kalo min no ye me kalo ye watu la ko koni kuma chara tubabu jamana ka me bi koni am filawati minasa ashu o kone banga jamana kono no ye faso malibaye amba la deli alaka adayro suma hode lumière groupe lumière bersima ka dowe kanyese ama ka asamo koni ka fale ni ma fendo la ulu chela hode dowe kanyese ama malden fana berebe o dowu ka aye halisa amba dawtlo ka foko mali kono ya no anga kuna fonu ambo nyini mimbise ka to aw munumbe kan laje jinya kuru kara kono abse kuna foni nyuman soro nambore groupe lumière toujours olubeko ka anniversaire préparé 5e édition nala sonama a balontan fen ani balontan foka tafara a concert ko bebina ke par la culture la ka damine le 7 juin foka tabla le 12 juillet we concert do yera fana nala sonama wa nimbele jeli bara numbi doni communi activité mi wode bina ke maison la presse la mbi kalomina haute le bisaba ani kele maison la presse conférence de débat obina ke no foka tafara conférence de presse ka ani inafo ouverture solennelle mimina ke maison la presse kono wani ko mbele jalibe ka ke wati mini galaya koni be mali kono fundile ka ode kama nyina tem koni anyota ko kono fundi dilaw be se ka soro ke todi membe se ka to ubi barake ka barakalo fana lafia baraka yorola ninde kunye bitaye wa auka dondron ka foko groupe lumière ka wulika jona ka bara bele jalibe ka kono fundi sama amo na mo be groupe lumière la abe se ka tanga page sans fait abe whatsapp se bena yoromina aw ba klika ka soit abe whatsapp chama obe abe se kan wele nega jurla mbi se ka to kuna foni nyuma amba ta aw yoro kana di malidoma aya kamena la sana machine ni wati kile nyado ah o megere photo ya kage photo yo godi ah ketu ikele tuni mi bela bi nyado mu ga journal sur de corriger gamni san o mu journal ko et ta kalama lumière tv mo kelenu ka balontan do organiser mali comédien togola ni journal sou abedam le 7 juin kata blafo le 12 juillet là wa le 12 juillet o ta bané ko 12 juillet kelengele ne obeta be wa anniversaire do vraiment o kelenu ko ge nyanaje belebele café des arts konnana yes ka wele bla mali artiste bela jelema invité surprise o badem na ke kenega no atege bashe ko mu na be dese sisan journal su goni nene journal si kelen corriger ka tan fait i ba corriger i ja sigi sa ere de ka tiliga ko ma i ba corriger ka tan fait ka keta ka ga bi hawmaye lumière tv ma ko tisa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaurema hala kaubalo minu maujuguya kuka juguya to minu baukoniya Salam alaikum balema chena muso anye flaw yanga kuma mancha lumière tv awulila delikola sansa bi to ka anniversaire ke nganyinanta wallahi an fla on bina balontan de wallahi hamina balontan ko ni be damne le 7 juin fora table le 12 juillet là au konona na mo chaman ba de be jouer animateur ni journaliste fora ta fara comédien ko fora ta fara barawere kebako ka mo ibaro ki be fera jouer ni balontan ina na ito ko sebe bani o kofe nyana je belebele ba abike parler de la culture là ayo sugolen to anga page la abina ayo a chaman ba de binale lumière tv jama jigi de ana weli almakew balmamso electric minale jorobi awla o bana pew walma sokono minaw misiri kono minaw studio minaw salle de conférence minaw fokata se baful minaw ma mo kelempe soro kelempe hate fune dumasi chez Mamoutou Traoré yele électronique aflani nibora memo sira farala kibi yele kata centre mable fanfe yanni ka fara juste ibi côté gauche laje yele électronique chez Mamoutou Traoré iba soreno imo menacé minama amina bele jelibe inafo baful guitare lampadaire chaise micro piano bola batterie ampli microphone fota se lumière ma be kiba fe galon bonda otmana sa boli bribri e katase yele électronique chez Mamoutou Traoré Kayorola
n'i ye ɲɔgɔnmɛ bila cɛncɛnkulu sanfɛ tɛgɛ t'a yira tuguni dɛ. o ye cɛ funɛ dimanche o tumana sa an bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ an ka Mamutu Tarawele ka yɔrɔ sɛgɛrɛ yɛlɛ électronique hatɛ